ko mewa ce do de do anaka muso bon nim ewa banni kera muso ka banni mewa mugo fe faso mugo fe u be muso de wole ka banni foye u te muso ce wole bon muso ba fo ce ye ko ewa u yen wole banni kera mbeta wakati u dola ce ba fo muso kata wakati u dola ba fo a ikanata umanne wole ikanata boko dondola de muso welela ka banni foye uma fo ceye asarala ce ma ce ko akoko min ne she ko tala ni ne she bala iteta men ni she ko tala ibeta ko muso ko ne beta de awa ce ko ni tara ne te yafima ko muso fana ko ne fana te yafima ko be cogodi bon folo la muso ka somo ka sabali muso somogo aye sabala ka sira alanye mogo kado ni demuso furula cema o ce ka hakke baka kateme faka a ce ka hakke baka katema baka fo dem faw kan nindo dembaw kan nindo de ni ka demuso furula ce minna aka ce hakke baka kateme bange baka fulaka hadisa jele unde bara Cheikhul Islam bun teme kuma ke kosobe ni naka majibu fatawa ko كيرين يقول لو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد لا مرت المرأة أن تسجد لجودها لكسرة حقها عليها كيرين يقول لي نعمر لها تندير النما كم غن نعمر يا كسجد بمغوي نتم بمسود نعمر يا كسجد بأشي كيك حق تام من باكا إسكا كيرين يقول نتم بمسود نعمر كسجد بأبانغ بافلاوا أقوى كيك حق تام من باكا ahadisa kacha donc muso somogo na kadde muso furla akache nunjuro ba kache de bolo ata yire bolo de rijalu qawwamuna ala nisa ala ko cede jo bagay muso ka aya wure kuna la ko wali rijali alayhinna daraja aka cewde ka daraja be muso ka cede kam mara be muso ka كيدن كلكم راي وكلكم مسؤول عن رعيته ورجل راي في أهل بيته ومسؤول عن رعيته كيدن كبك جنكلا بيبي ني كاي جنك فيما اكو تشي جنكلا دي اكدو كونو الله با ني كاكدو دون دي او كيدن de ko muso akoy kana boy ce ka sokono nima jenni har misiri salli fulete kiden kun na dola kelen muso ya nyina ufe ko abina salli misirila la tamna ima allah masajidallah akana laka jo muso mbalu kana salli me woli yakhrijuna tafilati me na bena akana sutura da falen kono de anini kasa jalan tala na yoku sutura da falen do kasa jalan tala na ya nyini fe ko beta misirila kiden ko jenda me una tabi amba isetu dondola amba shi retire la ha ayem muso wuye sheba muso fana beta misiri la chogome ako wallahi ako muso beta misiri la chogome sisa ni chiren tu nyaaya tumbe muso bale kata misiri la donc ona chiden ko hari nafila su ako wa muso i kana sunni chebe ate tamala nima jenyi ote bato yeba ala bato nafila su ako muso kana ke kiche to na nya jenyi fo aka jende di mai kasu na ma jendi mai kana su sufila la ni muso ni koy be wuli kan nafila ke ice mako bila ate daga kan nafila inke ka ce mako toila ibe aleta de nyana bo folo de wajibi o ko fe ibe baraji nyini min kay ba ke donc muso ka somogo dem faw dem baw ayesira lañe aka sabali na ka dem muso ko ni furula cema o ce de kan nyamaru kamba ka bo kana bo ate aw bolo tele bo fulana muso ka somogo ka defo ye munye ni ko min nana ni aw ba fu ka ko aw ba fe ka afwa ka de muso ye ko min yo ko sugu ye ni boli de do akan kata yorola aba fu cede aba ka cede marala ata yire marala abe cede marala aba fu cede ye nin ko kerambolo ni ce yire takundo abeta ni ce yire takunte abi muso nyamari akata ni muso kankata aba kwa cede ale ta yire mara ta yire bora ba cede bolo
ninte fulaywa sabana e muso be kataw berebelela e muso ibe kataw berebelela ni ce ko ma ya fima ni bora i ce ka sokono ima je nyina ama je nayi fo kati sagi malikaw bi danga hari na ale mafo nte ya fima ala ka danga bi kaw ni bori ce ka dukono ma je ndima haraka na ko dala ko ma ya fima ala ka danga bi ka kabaw iya toro junubu bi ka yi ala soso ye ciden soso fo kuy sagi kana fo ka ya fayma fo ka sagi ka ya fanyini ebe junubu ni ala soso ni ala kuta de law ate dage ka bo ka sokono na ma jendima ciren ko muso kana mugo sido ika ce ka dokono na te jeni mugo min ni hadisa saro ba ko hukum muso har efa na ko abena yifo ika ce ka dokono ako kani fa don ka dokono kani ba don ka dokono oroti bolo fu lato ale de kamara beka ale de taya ka soy e wonna koy kanabo jako kanabo wajibi ibe to ka so kono donc muso be minke muso be junubo badelandina abe ala sosola abe cide sosola aba ce ka sosolila mi mo jumanya de men junubo la akam so mo abe junubu soro ala fe aka so mo ba nyuguna soro ala kan kisala kan tanga donc nin cinyate muso bolo a cinyate muso ka so mo bolo ni ko min baw bolo aya ce wole kafo e muso ni hari e ka bange bawo fana yi wole de konnan nin ko ba bolo iba fuye aya fonce aya fonkance na ye jendi beta a ube iba fuye a hamba fonce ye mbe sarama na ye nyamara dimbeta me kanata ko e fa ye wole ube ka somo ye wole e kanata ni ce majena ye ote beye orduti bolo